Balimao Alnokma, très urgent. Balimao billet samedi 7 février 2026. Amporaka information télémando soro. Ko Mali et comment on appelle la chambre de commerce présent Koro. Voilà. Ko Youssouf Bachili, Malien, a sans sabat de quelques kasola. Assimi Goïta fleka ou fleka blabi. Parce que allez l'état justice. A menana toko jume, a photo flène sans sabat kaso. Comme milliard joli chouena. Ou ya mine ko combien de milliards chouena ko 15 millions d'euros. Ou bien faut obé milliard shegini doni. Ko milliard shegini doni ko chouena. Kale le nodu. Malé ou ya minani mogonani ou kara ku bebla ou ma jiji. John de war chouen 600. O zoom madon. Abe kuma imede. Ou bagara chema de quoi? Me fait ka fo bagara chema di. Ou ye chemine ka sans ba kaso a de kaso la. On est à la tche Assimi Goïta beka lutte contre la corruption. Ni ne lutte contre la corruption. Abe flene men abe kala malien bela jelen kalame. Après plus de 3 ans de détention, 3 responsables de la chambre de commerce du Mali qui ont été inculpés et écroués en novembre 2022 à Bamako pour atteinte aux biens publics en lien avec la gestion d'un fonds anti-Covid. 15 millions d'euros ont été, voilà, 15 millions d'euros ont été, 15 millions ont été libérés ce vendredi 6 février 2026 sans jamais être jugés. Il s'agit de Youssouf Bachili, président de la Chambre de commerce et d'industrie du Mali, CECIM, le secrétaire général de cette institution, Cheikh Oumar Kamara, et le comptable Lamine Sako. Ils ont été poursuivis quand Dr Choguel Koukala était Premier ministre parce qu'ils étaient là pour la lutte contre la corruption. Nous avons de la corruption qu'elle est. Asimi Fleka Tawolu yere de mine koudon kasola. Uma chouenike. A wakati ne kumbora ngombe tche défend malien tchama kunta famille. Uba avec kukonoko tche war de dinema. Bon Mali be kamaran tchouad la. Malien. Bela Djelebe et Youssouf Bachili don. Mali chambre de commerce au président de dou. A photo fleni. Youssouf Bachili. Ou bagara tchema ka don kasola sans saba. Ou fleka blabo Assimi aoni ala tche. Assimi corruption qu'elle est la Mali kono. Malien beka ta kala jetro. Est-ce que Assimi Goïta avec la corruption qu'elle est Mali kono? Non. Milliard bisengi fora katia sans sabay. Ou be sans fla. Comme milliard bisengi chouera ou ma moko mene. Ou ya John mene kou ya jugé. N'engata la. Ou be kataka ibeka ka moko munu lolu mandi. Ou be totoul de kel. Ou be ka galon tike ka norodo la. Kou mene kou don kosolo te se ka jugé fana. Aye ni kelen. Aoude tako nyesi et fenga fana matukuni. Et comme on appelle là, Clément Dambélé. Ou ye Clément Dambélé mene ko okumaka nere dofo Clément Dambélé ma foka neni misa. Ja ou ye Clément Dambélé kumaka ou ya piraté di. Ja Clément kumakante. Adone go Clément Dambélé ka foka be Assimi muso faka ngo omanya. Nere kumachema fo Clément Dambélé ma. Ala ko nga tien fo ne o fode. Ja tien ta la. Bon au bela ou bané me côté blanc. Belle le cerveau flek kasola sans ça va. Ou bané me ko fanate blanc. Bon jamana minani justice té. Jamana nani président de bisigi. Ka bigini papier ta. Ka procureur ka baraku place là. Ka Jésus ka baraku place là. O jamana baraka bi se ka do la. Jamana baraka se ka do jamana la. Wallahi nte ka jamana sauver. Ate barala. Hali malien kumbu waso de ko sécurité ko malien ni malien malko do Assimi ko tanaka ko ba be ko ay sécurité na ni sécurité mais bio o be fana clara la fin jumain de be ki ba foko une transition ki be ise ki disi ko général fin té blé parce que barakala utara halala utara ou flega ni chemu mine Assimi ko tani chemu mine ka black kaso sans saba kaso fou ana dunte ana muso te ni tonya ni reta to ali Assimi Goïta da Tien sans saba avec kasola ngalon fanaka ouye Lamine Seydou fana mine ko black kasola ko groupe war mu chouena ko Lamine Seydou de dou ou klara tukunu ko fana bla o ma jugé anga milliard tani fla o tagara jiwoye fe fiu
Ni ye shwani ka asimiti mina ki blade. Fora ka soro ina be ko la. Ma be bagayi madi. Na bagayi ma jago ya bi bla. U ben de la de. Ka bi mo ko no dron. Bon Abbas Tambele ni kera ni kon de victime. Jamana juma bi se ka avancer na. Jamana juma alu tara alu comment on appelle là alu fait comment on appelle là alu flèche choquel flèche kaso bina bulu nin corona che obado yen galon ro che robala bon abeka ni ko munu ke abulo ko nimbe awla yele da la jamalion wallahi 2021 2022 2023 asimi goita nyoko asimi kum pisane me ka teme hali ameriki président ka jelman jami kumbe asimi la kuntal ameriki président na de pas dona sunguru tege jeneya maramana ko de pas dona batulu ko la toramba akera mogola ngolo yere di ima hala boroselente asimi ko tanya dala ja halni naji bo asimi ka san amerike sanusi ko na ka di wuluma wuluta dun a jelima ka ko wulumsoni bobi bet kera chela kata baga dutiguma sans sababu kasola ibolo kubla we tamu perdi ebolo saroya sans sababu kasola ibulu sano be maliki la otado ko jugu don quoi malo atuka ko lo temalo oni malo cheka jaba ko jega jala ni baji ka duti ko bene ko don kasola e masa sans saba yanto ende ne cheka ni to la jirani ka wallahi bo ben oni yo badin ni ka badin de bi ni na asimi mandro ben galo nor la katani kasola ima e bina jara ka mo ye mali fambe minemi mune na noy c'est la mauvaise gouvernance pourtant ni phénomène be sena barkate do fangaina pour plus barkate do fangaina jamana do ne ba po kaseta c'est le peuple qui va ramasser les pots cassés en tout cas que Dieu bénisse le Mali. Avec do kala ka barka do Mali sinon ni te fayon et au dégâts que exemple aïta Burkina Faso capitaine de Moro jugé publiquement dit asimi be medali ki donc asora na sako sera wati na bible c'est-à-dire akara fatoka tunturu ga fangadi ça na le yimine ki donc asora na le sako de sera bebla na en tant que e kungolo manali ete bo kasola bo o fanga modele barate barka do law o e bingani fangadi o e toyani ke fangadi awa alati barka do la donc c'est un peu ça Malien mon France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Warchi nous avons Senweb application téléchargée. Na Senweb application téléchargée, comment on appelle là? Na téléchargé abonné à corps pour mode urgent de 10 € bena oya eta. Ko fa baka banque information bedu. Aw somo be malla Sénégal ko bar Cameroun abol ka orange numéro ta nous to kambe 40 na Warchi ba so orange mo sur place. Warchi go fara to doro magle sara. War wakata jabo awachi doro magle ata sara. O de kundo malien et Senweb yere photo fleni voilà. Na télécharger doro nega promo urgent o de kundo akambe